Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ برب العرش العظيم من شر وسواس الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادين تفشر في الجبا أمبوفوك ولين من دو كنيما دلا wajulu kene ti fo mun ko o sogolendo anna mo la donia ka fanga bi wajulu kene kono ambe kore fabala no ye miangala pariye kuchala kasabu ke jamiyatu ansardin tonde munumbe wiye kene ya so belebele jo adamadiya la kishili kama adamadiya la tangali kama wala sa adamadin bela jelem sega furage chogomi e ka donga fo kene ya so mi amsaka tari jo 4 million keme ani million ta ani million sabala ankara muga sayyid sharif osman madan haidara alena na odailan hukmu kono yana akasiga ay wajulu kene belebele sigi kuchala balonci kene baka islame ubora kuchala lamunu dugu bela jelena ka kene insigara ina fa awero nyeme jamala chugumi ka balontan tramina ka fa iba foko dakono nyi ankara muga sharif osman madan haidara ay bara indamine ka ira ka fo san halna ya sallallahu balaka jigi sanji oti islame ka bara fo isa okmana fe femunu bora la selula islamia dina kisawla anga jako baraw sharia wajuli kera yanangana amina min fo o fora alhamdulillah rabbil alamin ala tlala ka son angana ka nyon soroya ambi ala de fo ola ka ala barkada ka ala walin mando ka ko tala karamo fo ka almami fo ka dine nyemo befo ko tala fama bondaw anga foli be abe ko kotmenengo meri na ka mogo ambufo ko tala chena muso demsen makoroba anga foli be abe suina ko tala ka ya kanu ko ka dakrunya flafo alhamdulillah ko tala be bora wajuli fana minu nyankon olu e dofo o annana kayani wati miye an sigi sanje adabne o bi ala ka nema de ira ala ka suranga amin ala so ola anna foifo ama min fo ka koro mais ala ko de fazakir inna zikra tanfa'ul mu'minin fazakir in nafa'at az-zikra sayadhakkar man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla naran kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya ala ko anga nyo hakli jingi min bambulo o de ka yira awla islamaya minana nayi ala kirado sallallahu ta'ala alaihi wasallam islamaya min gara ka sabati o ya ala ka qur'ane o qur'ane ni ala kira kofe atobe galu qur'ane ni ala kira kofe ni min be qur'ane na ani ala kira ye min fo abi fo de ma islamaya ni ye fɛn fɛn ye o kɔfɛ o ye galo ye a fima o kuma na islamaya ye mun ye fɛn caman fɔra la mais ala ye min fɔ ani ala kira ye min fɔ ko islamaya tɛ dɔwɛrɛ ala kira ka kuma na sallallahu alaihi wasallam qul amantu billahi summa istaqim الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا مبانا ني على نكا كرا دي تفوسيسا على كرا كو ni kuy dambe alala ko itle ni kuy dambe alala itle
n'i ye faama ye i ka mɔgɔw mara tiɲɛ kan n'i ye juge ye kiiri tigɛ tiɲɛ kan n'i ye mori ye dabali jugu ani mɔgɔ ɲɛɲini o dabila n'i ye commerçant ye k'u ye silamɛ ye ala danaya kɔfɛ ko baara kɛ tiɲɛ kan min fɔra nin de don ala yɛrɛ ko di ko minnu ko anw ma ye ala ye an bɛ ala fɛ k'u ma da u ma dɛ summa istaqamu u tilala k'u tilen u tilala k'u tilen ala ko ten de k'u tilala k'u tilen o tumana ni maa min ko a ma ye ala ye a selila a sunna a ye jaga bɔ a hijira nka a ma tilen o ma tɛ ala ye o ma ye setanɛ de a silamɛw ala kira y'an ka minɛ n'a ye n'i ye ala kira kanu n'i tugura ala kira kɔ n'i kɛra ala kira fɛ o bɛ kɛ cogo di yanni i ka salatu caya kira kan a ka sɔrɔ i bɛ kira in yɛrɛ fɛ fɔlɔ kira fɛ ye mun ye muhamadu kanuni ye mun ye sɔli tɛ dɛ muhamadu kanuni tɛ ka yɛlɛmɛ misiri kɔnɔ ye muhamadu kanuni ye a ko an ka mun kɛ a ko an ka mun to yen a ko an ka kɛ di a ko an kana kɛ di a bɛ fɔ o de ma kira kanuni a ye karamɔgɔ bɛɛ ɲininka ko ala kira taara ka parti joli to diinɛ kɔnɔ a ka haramuya kira ma taa ka foyi to yen ɛli islam silamɛya silamɛya Jean Chani nana ka ala ka diinɛ défend fo ka taa sa ka walejugukɛla kɛlɛ ka sinjitigɛla kɛlɛ ka jɛnɛyakɛla kɛlɛ ka galontigɛla kɛlɛ fo ka taa sa Cheikh Ahmad Tijani yan'o cɛ Cheikh Abdul Qadir y'ale kɔn Jilani o fana y'a ka ɲɛnamaya kɛ ka walejugu bɛɛ kɛlɛ ka wale ɲumanw dɛmɛ fo ka taa sa a ka kitabu bɛ yen u ka sɛbɛnfɛnw bɛ yen Jean Chani ka sɛbɛnfɛnw bɛ yen Abdul Qadir Jilani ka sɛbɛnfɛnw bɛ yen n'i y'a fɛn o fɛn lajɛ i b'a dɔn cɛ sɛbɛw kun don n'i y'a ye bi dulɔsow bɛna caya an ka so ye sobolilama sɔrɔ silamɛ soboli kɛnɛ kan jɛnɛyakɛ so chambre de passe fan bɛɛ fɛ mais don o don dɔ bɛ jɔ ka fara misiriw kan seli nafa kɛra mun ye ngalana ni diplôme baw nana hali ni kɔnɔ kasira u b'a fɔ a ye fɔti kɛ na haw la k'a kun kan k'a kɛ tan de ala kira sɔlɔ silam a kun bɛ walada di grammaire la misiri jumɛn kɔnɔ a kun bɛ sɔrifu walada di misiri jumɛn kɔnɔ ayi a kun bɛ min fɔ e ma besoin grammaire la ne yɛrɛ ma besoin na ko cogo di cɛw fara walimuso la grammaire ko de bɛ yan diplôme ko de bɛ yan a ye sinji tugu a silamɛw a ye bɛn a ye hinɛ dɛsɛbaatɔw la faamaw ala ye fanga kalifa ma a bɛ ban hinɛ i ka maradenw na juge tile i ka kiiri la grammaire ka place ye jumɛn docteur ka place ye jumɛn l'éducation f'i ka taa grammaire kalan fɔlɔ ka kɛ prof de français pour que i ka se ka a fɔ tubabu ye k'a ye jɛnɛya dabila non i ye nkalon tigɛ nafa b'a la dɔnni bɛɛ nafa b'a la mais silamɛya ko a to a kɛ an karamɔgɔ i ka grammaire danse fara walimuso la o irabu kɛ a conjugaison min b'a la e bɛna min fɔ o tɛ o fara walimuso la n'i ma fara la muru bi don i kɔnɔ walima bere b'i kun ci o de y'a conjugaison ye a irabu ye nin ye koyi
ay fara walimuso la irabu foyi t'a la a irabu tɛ dɔwɛrɛ n'i ma fara la tugutal a banna tugutal wa sariya yɛrɛ ko ten ko k'i farala keru ka gɛnya 100 k'i la n'i ma furu o ye sariya ka kuma ye a silamɛw su in na n tɛ taa n'aw ye yɔrɔ jan n bɛ fɛ ka yɔrɔ surunya aw bolo n bɛ yɔrɔ surunya ni mun ye an ka sɛgɛn in bɛɛ ye alijinɛ ɲini de n ti bɔ misiri la o warini min mana sɔrɔ n bɛ taa hiji o nin bɛɛ kun ye alijinɛ ko ye o tuma na alijinɛ tɛ ne ta ye aw ta tɛ karamɔgɔ ninnu fana ta tɛ alijinɛtigi alakira don sallallahu alaihi wasallam a ye min fɔ alijinɛ sɔrɔli la ne y'a kanu k'o ta aw ye wa alijinɛ wɛrɛ tɛ o kɔfɛ dɛ nkalon don lahara bɛ ala dɔrɔn de bolo wa maa wɛrɛ ti lahara sɔrɔ illa almuttaqin fo minnu siranna ala ɲɛ almuttaqun minnu ye ala ka gasi sigi olu de ye lahara tigiw ye ka n'i yɛrɛ nɛgɛ kira laban ye min fɔ ani ala ye min fɔ alijinɛ sɔrɔli la ne bɛna o sira suruw di aw ma don dɔ la ala kira ka misiri kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam kira y'a daji tu silamɛw ye girinna kan k'u fira kan dɔw bɛ bin yan fɛ dɔw bɛ bin yan fɛ o bɛ ka kira daji ta k'a mun u yɛrɛ la ani kira ye seliji ta yɔrɔ dɔ la silamɛw ye hi kɛ kira seliji ta ji kan u bɛna ɲɔgɔn faga a nɔfɛ maa ka kusa maa ye fɛn dɔw bɛ yen hɔrɔnmu b'u la barika bɛ fɛn dɔw la ala kira kisi nɛɛma b'a ma a ye seliji ta a seliji ta bɔgɔji silamɛw de ye ɲɔgɔn sɔrɔ o la ka ɲɔgɔn terifa bɛɛ bɛ fɛ ka bɔgɔji dɔ sɔrɔ mɛ kira m'a fɔ haramu kira m'a fɔ mushirik kira m'a fɔ a kafiriyara la mankan bonyana min kɛ u bɛ ka ɲɔgɔn ɲɔni kira ko mɛ maa balul qawm mun donna mɔgɔw ma mun bɛ yen u ko kira ma nɔ an bɛ ka girin ka selijita ji de nɔ de nɔfɛ tari a n'a nafa an na alijinɛ sɔrɔ a kira ko mɔgɔ ye fɛn min kanu lahara y'o dɔ ye nka aw mago bɛ alijinɛ de la wa e bɛ kuma in kɔrɔ dɔn ne ka selijita ji in t'a don alijinɛ na dɛ kuma kɔrɔ de ye nin selijita ji tɛ dɛ hali ni ne ye n ko ji la ka d'a ma a ka nɔɔni kɛ o la o t'a don alijinɛ na dɛ ayi nkalon don o t'u don kira ko aw mago bɛ alijinɛ de la wa u ko kira ma ɔhɔ a ko n bɛ fɛn 6 d'a ma n galen na ala la n'a y'a dafa n bɛ alijinɛ garanti a ye a t'i jeni a sabali k'a dɔn ko aw t'i jeni a silamɛ n bɛ fɛ a ka Hayidara lamɛn n da nɛgɛ ko ninnu bɛ ban aw ni ne an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin dugukolo in jukɔrɔ ala bolo diɲɛlatigɛ ti mɛn diɲɛlatigɛ ti mɛn hali n'i ye san 200 balo i bɛ taa sangaso ninnu bɛ to yan mobili bɛ to yan n da nɛgɛ a ma nɔgɔn dɛ mɛ n sɛmɛnen bɛ n ka ala la hasbunallahu wa ni'mal wakil an tɛ ala bila ka foyi minɛ wa ala kɔfɛ an tɛ siran a ka dafɛn ye kira ko n bɛ layidu 6 de ta o kan a kana siga dɛ n'a y'a 6 dafa ni mudu kalenna ala la a jeni janɛmɛ tɛ ala bolo a silamɛw ala kira ko cogo di silamɛw ko ma hunna u girinna silamɛw girinna ala kira nɔfɛ o ye mun ye mun don u bɛ fɛ k'a dɔn k'a kɛ mɛ anw bɛ fɛ k'a dɔn ka tila k'a kɛlɛ ka tila k'a ɲini an k'a fɔbaga faga an k'a lebu an k'a hayibu olu hakili la fanga bɛ mɔgɔ 2 bolo fanga tigi ye 1 ye ala don
billahi al-ali al-azim mo wudu mo sigile fle ñod akana siran bi shart ne ala baw bulu Allahu akbar wallahi zamzamiu akana siran ne ala baw bulu akana sira garsege nye akana siran bi mundu sine abebi ala de bulu Allahu akbar wuli bali ni ye mo mine obi janfa ti sigatalla min fo nga karamo de o kana siran Allahu akbar foyi tɛ ala kɔ n'an balola an bɛ balo a ka se kɔnɔ n'an sara an bɛ segin a ma Allahu akbar a kana siran ti sigatalla Allahu akbar a ye tiɲɛ fɔ a ye ala ka tiɲɛ fɔ Voilà. dugukolo ye ala ta ye kabakolo min b'an kunna ala ta don a ma ɲinɛ dɛ Ayi. n'a ɲinɛna tile ti bɔ Allahu akbar atebo a kana siran Allahu akbar mɔgɔw tɛ se ka foyi kɛ ti mɔgɔw tigi bɛ yen Allahu akbar kira ko 6 don silamɛw bolila ka na u bɛɛ nana u tulo ma jɔ kira bɛna mun fɔ siga an ka nin kiiri tigɛ ka di dɛ kadi Aidara y'a fɔ tɛ dɛ ne bɛ ko cala yan ti karamɔgɔ o karamɔgɔ n bɛna min fɔ ni kelen b'a la min tɛ tiɲɛ ye n'i da d'a kan ala k'i ta tiɲɛ n sɔrɔ n ka so wallahi kana fɔ Aidara kɔfɛ dɛ ayi atefu ko ni silamɛ filila an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de sigatola mɔgɔ min ko jɔnw ma a y'a to a ye sabali a ye walejugu dabila ni maa min wulila o kɔ ko f'i k'o malo siga kabini ma sa ala ka danga b'i kan ti wa ala ti sɔn zuruya si ka bɔ i la min danganen b'i wolo kɔ ti a sigatalla y'a sigi k'a lajɛ n'a b'a mɔgɔ o mɔgɔ dɔn a y'u kɔlɔsi dɔrɔn o bɛ kɛnɛ kan a y'u lajɛ u bɛna laban cogo min na n'u u ko fɔlɔ k'a ka jama in ko parce que a bɛ fɔ a ma Aidara k'o de don ayiwa u nana ko sirifi tɛ dɛ anw ye sirifiya fɔ jeli o ma fɔ o fari i ta kan e bɛ fɛ ka Aidara nɔmɛ min Kulubali wa Jarawa min ka di ye o d'a ma mais Usumani kɔni kumakan de don ti sigatalla Aidara o tɛ a bɛ se ka bɔ o la ayi Usumani kumakan don dɛ ti Masanga ba Sumana o kumakan don baya bi bɛ mun ma ko a ye jɛnɛya dabila sigatalla ni jɛnɛya dabila la o ye Aidara kelen ka intérêt ye ayi la ilaha illallah Allahu akbar baya bɛɛ bɛ nin 6 de ma n ti fila fara ala kan n ti suɲɛli kɛ ti n ti jɛnɛya kɛ n ti mɔgɔ faga ti n ti namara kɛ n sen kɔrɔ gundo la n t'a kɛ bange na sigatalla ni kira Muhamadu ye ne bila baara ɲuman min na n b'a kɛ nin de ye baya 6 ye sigatalla a bɛ min kuranɛ kɔnɔ Allahu akbar a bɛ min Bukhari Voilà. Muslim Abu Dawud Tirmizi Ibn Majah a bɛ nin bɛɛ kɔnɔ ti sigatalla kira yɛrɛ ko ale cira jogo dilanli de kama ni baya tɛ jogo bɛ dilan ni mun y'an bolo o ti ala kira ko cogo di a ko ne ka seliji bɔgɔ n'a ye ne kanu de ni maa min ye fɛn min kanu i y'o dɔ ye lahara Allahu akbar nka aw mago bɛ alijinɛ de la o ko ɔhɔ Allahu akbar a ko bɔn n bɛna fɛn 6 fɔ aw ye n'a y'o 6 dafa ne Muhamadu kalenna a ti jeni Allahu akbar n bɛ alijinɛ garanti aw ye a ko ten de ne yɛrɛ de bɛ alijinɛ garanti aw ye ti ko a bɛ don a la Allahu akbar a ko cogo di kira ko cogo di iza hadasa ahadukum fala yakzib Allahu akbar iza hadasa ahadukum fala yakzib baara daminɛ na damnara ne yɛrɛ ɲɛna a bɛna fɔ a ye si ka seli siga a ye sun a kana sun tigɛ dɛ a m'a fɔ ten koyi ko iza hadasa ahadukum fala yakzib Allahu akbar aw dɔ la kelen n'a kumana yɔrɔ o yɔrɔ a y'a jija a ka sa a kana nkalon tigɛ Allahu akbar nin y'a fɔlɔ ye wallahi ko n'an bɛ kuma ko an k'an janto an nɛn na ko an kana nkalon tigɛ Allahu akbar ja nkalontigɛla ye janimɛden ye sigatalla ne m'a fɔ dɛ tatala
alakira de ko ten mais nin wɔɔrɔ bɛɛ kɔnɔ nin kuma kɛɲɛ kelen t'a la o t'a la mais alakira kɔni bɛ alijinɛ sɔrɔ cogo dɔn siga t'o la kosɛbɛ a ko n'aw kumana a y'a jija cɛ ni muso min mago bɛ alijinɛ na a kana nkalon tigɛ Allahu Akbar ala k'an dɛmɛ amin wa iza wa'ada fala yukhlif Akbar a y'a janto a la nkalontigɛ in kɔfɛ o balilen n'a ye layidu ta a kana to a ka bɔrɔtɔ Allahu Akbar n'a ye layidu ta a kana to a ka bɔrɔtɔ Allahu Akbar layidu bɔrɔtɔla ye kafiri siga t'a la kira de y'a fɔ dɛ a ko ayatul munafiq salasa Allahu Akbar iza hadasa kezaba siga wa iza wa'ada akhlafa wa iza utumin khana Allahu Akbar wala kira ko nafigi ala jugu ko tamasiyɛn saba de b'a la iza hadasa kezab n'a ko a bɛ baro kɛ a bɛ nkalon tigɛ Allahu Akbar n'a ko a bɛ kuma dɔrɔn a bɛ nkalon tigɛ siga iza wa'ada akhlafa n'a ye layidu ta i ye a b'i janfa siga wa iza utumin n'i dara la k'i ka gundo kalifa ma khana a b'i janfa Allahu Akbar adafara kira ko aw tɛ gundo dɔn wallahi nafigiya ye gundo de ye Tiɲɛ. ala de b'a tigi dɔn a ko nka n bɛ tamasiyɛn saba fɔ aw ye n'a ye nin ye mɔgɔ o mɔgɔ la nafigi don Allahu Akbar n'a kumana a bɛ nkalon tigɛ n'a ye layidu ta a b'a bɔrɔtɔ Siga. n'i dara la a b'i janfa Allahu Akbar ha kira y'a fɔ tan kira jɔra yan Wala. kira ma tɛmɛ yan kan dɛ ayi ko fo nin saba ka dafa mɔgɔ la de ko don dɛ Allahu Akbar ha ko n tɛ ko ka kelen dama ye ala ten ko nafigi don k'o tɛ dɛ Siga. ko fo a saba bɛɛ ka dafa jɔnni ko ten siga Allahu Akbar ha kira min y'a fɔ ko nin m'o fɔ a m'o fɔ mais e siran kun Allahu Akbar kira y'i kale ko n'i ye nkalontigɛla ye naam ko ni maa o maa ye nkalontigɛla ye k'a fɔ karisa bi nkalon tigɛ ko i k'i kale ko janɛmɛ wulu filɛ Tiɲɛ. ko lahara ale b'a kale garanti siga ala kira ko ten ko n'i ye nkalontigɛla ye yɔrɔ o yɔrɔ ko i kale ko janɛmɛ wulu don tiɲɛ siga t'a la Allahu Akbar saba de fɔra n ko kelen dama de fɔra janɛmɛ wulu nkalontigɛla ah n'a kumana a bɛ nkalon tigɛ n'a ye layidu ta a b'a bɔrɔtɔ n'i dara la a b'i janfa n'i ye nin kelen ye maa o maa na kira ko nafigi tamasiyɛn don tiɲɛ tamasiyɛn in kɔrɔ tɛ ko a bɛ se ka k'a ye a tɛ se ka k'a ye o tɛ dɛ a kɔrɔ de ye ko aw tɛ gundo dɔn nka n'a ye nin ye mɔgɔ min na gundo banna nafigi don tiɲɛ siga t'a la Aïdara Allahu Akbar ne wulibali kafiri ka kusa nafigi ye a ka wusa ye mɔgɔ min b'a ka boli kunna k'a sɔn o ka di ala ye ka tɛmɛ mɔgɔ min bɛ si misiri kɔnɔ ka sɔrɔ nkalontigɛla don janfanci don n'i dara la a b'i janfa walahi kafiri ka di ala ye boli kunna ka tɛmɛ o kafiri la misiri kɔnɔ tiɲɛ siga t'a a la tɛ se ka sɔsɔ dɛ ayi Allahu Akbar innal munafiqin fi darakil asfali min an-nar Allahu Akbar ala ko janɛmɛdenw min ka janɛmɛ bi janɛmɛ bɛɛ jukɔrɔ ko o de ye nafigi ye Allahu Akbar a bɛ si misiri kɔnɔ min b'a dusukun na o n'o ka jan Allahu Akbar wulibali ala ye an da ko an bɛ ka kɛ silamɛ ye ala m'a fɔ an bɛ ka taa san 10 kɛ kalan na la ko an ka kɛ silamɛ ye siga t'a la o tuma na ala b'a dɔn i mana mɛn ala ko an bɛ ka kɛ silamɛ ye ala b'a dɔn an bɛɛ bɛ se ka k'a ye siga t'o la Akbar munna a ye hakili di an ma tiɲɛ ni nkalon ni tiɲɛ fɔr'i ye i bɛ se ka nkalon suwazi ka sɔrɔ i dalen don tiɲɛ na o ye wulibali ala y'o hakili di adamaden ma lahara an bɛ juge n'o de ye o de la baganw tɛ minɛ lahara Allahu Akbar o ye wulibali zamzamiw Allahu Akbar asilamɛw n bɛ segin a kan ni jogo tɛ diinɛ tɛ yen Allahu Akbar alakira de y'a fɔ a tigi y'a fɔ wa an yɛrɛ b'a dɔn an yɛrɛ fɛ yan du o du ni jogo tiɲɛna ye maaya tiɲɛna aw fɛ yen siga t'o la Allahu Akbar o ye wulibali k'a sɔrɔ silamɛya ma bonya tan naam ni furu kun bɛ kɛ furu kun tɛ kɛ ko a somɔgɔw ye silamɛ ye o furu kun bɛ kɛ de ko a ba ka ɲi tiɲɛ siga t'a la furu kun bɛ kɛ de ko an m'a ba minɛ jɛnɛya la tiɲɛ Allahu Akbar
a donna muso muso kun bɛ tulo kɛ maa t'i den furu a tɛ furu a ye cɛkɔrɔbaw ɲininka olu bɛ se k'aw kunnafoni na siga t'o la misiri ko kuma kun tɛ yen dɛ o tɛ yen dumɔgɔw jogo de kun bɛ kɛ ka furu kɛ Allahu Akbar wa n'i b'i ka den furu ka taa du min kɔnɔ du jogo de bɛ lajɛ siga t'a la o y'a sɔrɔ misiri ma caya tan Allahu Akbar asilamɛw ala kira ko iza wa'ada fala yukhlif Allahu Akbar ko n'i ye layidu ta layidu 6 in na a ye kuma 6 min fɔ ko n'a dafara jenini tɛ yen ko n'i ye layidu ta ko i jija a kana bɔrɔtɔ Allahu Akbar nin y'a 2nan ye a 3nan na ko di wa iza u'tumina fala yakhun wa iza u'tumin fala yakhun Allahu Akbar ko ni mɔgɔ dar'i la ko i kana tigi janfa siga a dar'i la cogo di a nana f'i ye n balimakɛ waati gɛlɛyara koyi Allahu Akbar i k'a dɔn hali sɔrɔ dumunimankanw fɛ yen Allahu Akbar ɲɔ bɔrɛ 1 juru donna yanni ɲɔ ka tigɛ Allahu Akbar que ça soit i ye ɲɔ in d'a ma sa o i m'a d'a ma sa o o bɔlen i teriw nalen baro la walima k'i muso wele ja amaraw n ta in gɛlɛyara dɛ siga ko hali dumuni ma k'u fɛ yen sɔrɔ Allahu Akbar mais i y'a janfa gafara i y'a janfa Allahu Akbar walima a siranna a taatɔ don voyage la a ko an karamɔgɔ i janto n ka denbaya la n muso la ani n denw yanni n ka na yann'o ka na dɔrɔn e y'o muso k'i teri ye Allahu Akbar i y'a janfa siga t'a la i y'a janfa Allahu Akbar ou bien a dar'i la k'i ta k'i bila a ka bitigi kɔnɔ na n dɛmɛ an ka baara kɛ n b'i sara e taatɔ i b'a ka wariw sama ka bila i kun a dar'i la i y'a janfa Allahu Akbar o tuma na asilamɛw fo a k'a faamu seli bɛ silamɛya kɔnɔ mais seli mana silamɛya kɔnɔ ko silamɛya yɛrɛ ye seli ye koyi seli nana silamɛya kɔnɔ k'a bɛ silamɛya sinsin Allahu Akbar jogo jugu ala t'a fɛ mais ala ko kira ma a fɔ silamɛw ye seli bɛna don min na o y'a sɔrɔ silamɛw bɛ yen muminiw bɛ yen kutubuw bɛ yen siga t'a la ala ko kira ma seli di silamɛw de ma Allahu Akbar seli di muminiw ma Allahu Akbar kuranɛ ye min fɔ an ye seli di don a ma fɔ ko ka seli di mɔgɔw ma dɛ ko al-mu'minuna ko ka seli di muminiw de ma nin ye kuranɛ kumakan ye seli la siga t'a la ala ko kira ma a fɔ n ka jɔnw ye minnu k'u ye mumini ye k'u sɔnna ne ala ta ma k'u danbɛ ne ala la a fɔ k'olu ka seli jɔ Allahu Akbar kuranɛ seko i ta to yen ayi o to yen an karamɔgɔ diplôme in ka bon koyi ka bɔ i kalanna yɛrɛ docteuria tɛ yan ado adamu Allahu Akbar mais seli in kɔni tɛ e ta ye ayi o ala y'o bila ka na o ditɔ kuranɛ ko muhamadu a fɔ n ka jɔnw ye minnu k'u dalen don ne ala la k'u ka seli jɔ voilà docteuria bɛ se k'o yɛlɛmɛ ayi o tɛ yɛlɛma ko muminiw de ka seli jɔ mana n bɛ fɛ ka mun fɔ seli nana silamɛya kɔnɔ o y'a sɔrɔ silamɛya dafalen bɛ yen siga t'o la san 11 seli faridayalen tɛ yen seli faridayara alakira kan sanayɛlɛ don o y'a sɔrɔ san dansɔrɔ la silamɛw bɛ yen muminiw bɛ yen seli wajibiyalen tɛ yen siga karamɔgɔw tulo b'a la o tulo b'a la wulibali alors ala ko seli bɛ mun ye wala ko inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar Allahu Akbar ko seli a bɛ seli la dɛmɛ k'i jogo dilan siga t'a la o tuma ala mago bɛ jogo ɲuman na ala ko n bɛ seli d'aw ma a b'aw dɛmɛ k'aw jogo dilan kɛnɛ kan ala ye min fɔ ko a ye seli a b'aw jogo ɲɛ siga t'a la Aïdara a ye seli a b'aw jogo ɲɛ Allahu Akbar a fɔra ten mais u tilala ka kira ɲininka hadisa wɛrɛ la ko mais ko ala ko seli b'i jogo ɲɛ ko mais mɔgɔ minnu bɛ ka seli n'u jogo man ɲi dun kira ko selilaw tɛ hali n'u tɛ turulen don selilaw tɛ siga o hadisa jɛlen bɛ yen o bɛ yen o de la selila ni silamɛ tɛ kelen dɛ o tɛ kelen ye silamɛw bɛ yen selilaw bɛ yen siga t'a la a ka haramuya fɛn kelenw tɛ ayi o tɛ kelen ye zamzamiw e y'a faamu wa kojugu ko ni mɔgɔ min ye danaya da i kan
ko i kana janfa Allahu akbar. o y'a sabanan ye Aha. i kana janfa Allahu akbar. wa ghuddu absarakum kira kuma wa n bɛ min gɛlɛya ma a y'a ɲɛnafilɛli suli Siga. a y'a ɲɛnafilɛli suli Allahu akbar. shetane man ɲi Mai. i mana mɛn a binna kan e kun ka surun a la Siga tola. o tuma na i mana mɛn n ye jɛnɛya kɛ a ka ca la filɛli de b'a s'i ma Siga tala. n'i ye min ye a nin cɛ ka ɲi koyi nin ka démarche dan t'a la Siga. wa a kuma k'a yɛrɛ nin bɛɛ ye shetane ka janjuru de ye cɛw kama Siga tala. muso tɛ fɛn jugu ye koyi Ayi. mais n'i y'a ye ala ko a y'a yɔrɔ janya cɛw la a kana doroko ɲɔgɔn na tɔɔrɔ foyi t'a la jɛnɛya ɲɛsira ɲɛ ma Allahu akbar. E wuli bali. kuranɛ yɛrɛ m'a fɔ kuranɛ mumɛ bɛɛ a kana jɛnɛya kɛ t'a kɔnɔ Siga. ala ko de wala taqrubu zina ko a kana surunya na ala m'a fɔ a kana kɛ ko a kana surunya na Allahu akbar. Ha? jɛnɛya man ɲi Mai. jɛnɛya man ɲi Allahu akbar. a ye disa biri disa birili kun ye jumɛn muso yɔrɔ ɲumanw kana ye Siga tala. ni muso yɔrɔ ɲuman yera o kɛlɛ bɛ min ko a kana na jɛnɛya provoquer a kana na dɔ su ka kɛ jɛnɛya kan a bɛ faamu Kojugu. ghuddu absarakum kira k'u ma layidu naani nana ko a y'a ɲɛ suli Allahu akbar. o kɔrɔ tɛ k'i ɲɛ tugu Ayi. la o de la hadisa b'a f'u ye sariya la cɛ bɛ se ka kɛ commerçant ye walimuso bɛna sanni k'a fɛ u bɛ feere kɛ ɲɔgɔn ma u bɛ tabadulu kɛ a to nin na muso b'a f'i ma a to 100 na e b'a fɔ muso ma 100 t'a sɔrɔ koyi Allahu akbar. 100 t'a sɔrɔ dɛ 20 fara 100 kan muso b'a fɔ n b'i deli sa 100 de bɛ ne kun o discussion i ni walimuso cɛ feere la sariya y'o daga mais sariya ye kɔlɔsili min fɔ ko nazaratul ula laka wa saniya alayka Allahu akbar. Wuli bali. walimuso mana na Naam. ko a bɛna sanni kɛ e y'a filɛ i tɛn'i ɲɛ tugu kɔni Ayi. muso nin t'a sɔrɔ koyi walima e yɛrɛ de taara sanni kɛ muso b'a to nin na cɛ nin t'a sɔrɔ ko an yɛrɛ y'a sanni na bamuso dɔɔnin bɔ a la ko o filɛ ko fɔlɔ in a filɛ ko fɔlɔ ko jurumu t'o la Allahu akbar. o ye filɛli jumɛn ye n ka sannikɛmuso Siga tala. walima n ka kiliyanmuso i y'a filɛ ni o ɲɛ de ye n ka kiliyanmuso nana koyi ba jɛnɛba bisimila a ye boisson kelen d'a ma e mago t'ale la o a bɛna min san i fɛ e mago b'o de la a bɛ fɔ o de ma ko filɛli ko fɔlɔ n'o tɛ filɛli tɛ ɲɛda in ye koyi filɛli ko fɔlɔ de kɔrɔ ye a na n b'i fɛ kun min na o tɛ baasi ye n'a taara ten nka sɔɔni dɔrɔn e y'a ɲɛda n'i filɛ kun k'ale dan b'a fɛ e m'o da o e ko minɛ tɛ i ka k'ale in ɲɛna koyi ala ko sisan mɛlɛkɛw ye jurumu sɛbɛn daminɛ sa i y'a sɔrɔ o i m'a sɔrɔ o ko b'e kɔnɔ sa a y'a sɛbɛn a bɛ kuma ninnu faamu kɔni o tuma na ko an k'an ɲɛ suli an k'an ɲɛ suli kɔlɔ tɛ n'a ni muso bɛna bɛn i k'i tama kɛ tan o tɛ dɛ a filɛ n terikɛ muso don a filɛ n kɔrɔkɛ muso don a filɛ an sigiɲɔgɔn dɔ denmuso don o de ye filɛ ko fɔlɔ ye sariya la o tɛ haramu ye n'i m'a dɔn i bɛ se k'a dɛmɛ cogo di n'i m'a dɔn n'i y'a bin ne ye sira kan i b'a somɔgɔw wele cogo di i bɛ se ka mɔgɔ dɔn n'i m'a ɲɛda ye wa kumana ɲɛda filɛli tɛ haramu ye ko wɛrɛ farali filɛli kan o de ye haramu ye kumana i ɲɛ suli kɔrɔ de ye a ka dankɔrɔ kɛ muso dɔw ma a kana taa se a ka kale dacogo ani démarche ma n'o kɛra a donna haramu kɔnɔ kumana kira ko a ye layidu di ko a b'a ɲɛ suli cɔpɔr a ye layidu di ko a b'a ɲɛ suli n da dara ka kuma ye dɛ aw ye seli arakan kelen mɛn nin na sunko fɔra yan yecogo fɔra yan
jalamugu meleke fɔra yan kɔlɔsi ka y'i bolo fɔra yan la la nin ye layidu naaninan ye wa alijinɛ sɔrɔ sira don dɛ walahi nin kɔfɛ alijinɛ sira tɛ nin kɔfɛ a tɛ yen dɛ maa o maa y'i tugu ka jɛ walimuso fɛ a bɛ hakɛ to siɲɛ kelen i ka ko bɛ ala bolo sa dɛ n'i taara hiji ala kira ko ni hiji minɛna i bɛ bɔ i jurumu na komi i ba y'i wolo don min na karamɔgɔw bɛ sin k'a fɔ ka dan ye ten mɛ a b'a la illal huquq fo n'a kɛra wali hakɛw ye yanni i ka taa hiji la i sigiɲɔgɔnkɛ muso e y'o i sigiɲɔgɔn janfa i n'a muso gɛrɛla ɲɔgɔn na hiji t'o yafa dɛ o b'i kan n'a ye f'i n'o cɛ ka jɔ ala ɲɛkɔrɔ mɛ an bɛ nin bɛɛ fɔ minnu b'an fa n'an ba nini mɛ e k'a dɔn muso tigɛ bani o bɛ muso min fɛ n'i y'o tigɛ i donni kaso la da ye kidali ye fɛn min jurumu bɛ yafa ka ban e bɛ taa ne don kaso la mun na i t'i n don ye ni n tilala n tɛna wuruti kɛ k'a jurumu yafa a y'a lajɛ ala Allahumma fashhad ala kɛ Hayidara seere ye ne ye min dɔn ala ne y'a lase wudu mɔgɔw a ye kɛ cɛ ye n'a ye ne lamɛn a bɛ lafiya ma fila tɛ yen dɛ kabakolo in tɛ marque américain bilahi se kelen tigi ka baara don a kana siran fanga tɛ foyi ye ala kelen ta kɔ yutil mulka man tasha wa tanza'ul mulka mimman tasha tu'izzu wa tuzillu biyadika alkhair ayiwa aw de y'a kala a b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan a b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan ala kɛra ko cogo di ghuddu absarakum silamɛw layidu wɔɔrɔ min bɛ ta ne ye n'a t'i jeni a naani n'a ye a y'a ɲɛna filɛli su a kana walimuso filɛ fo setanɛ ka taa ala jarabi a la a kana kɛ nin kɔfɛ a ko wakufu aydiyakum a y'a janto a bolo la a kana walifɛn suɲɛ n'a ye a y'a janto a bolo la a kana dabalijugu kɛ n'a ye faama i janto i bolo la kana nkalon signé juge baara in kɛ tiɲɛ kan k'o bɛ ban juge caman tɛmɛna i yɛrɛ bɛ tɛmɛ se bɛ laban ala ta la kana fɛn signé n'i bolo ye min tɛ tiɲɛ ye ala ko cogo di ala kira ko cogo di wa kufu aydiyakum kana maa bugɔ kana mɔgɔ faga i janto i bolo la kana to a ka tɔɔrɔ se maa ma bolo dama tɛ bolo ye fanga de ye se min b'i ye i janto a la kana maa tɔɔrɔ n'a ye karuna halakira cogo di aw karamɔgɔw bɛ yan o karuna halakili la ala ko kɛna min qawmi musa mun y'a halaki fabaga alehim ko a y'u tɔɲɔ a ye dan sago kan fakasafna bihi wa bidarihi al-arda a kɛlen ka mɔgɔw tɔɲɔ ne ala ye a n'a ka so bɛɛ halaki ka jigin n'u ye dugukolo jukɔrɔ karun mais ala y'a ko kɛna min qawmi musa musa ka jama dɔ kun don mais mun y'a halaki fabaga alehi a kana da sago kira ko a ye layidu di yan ko a b'a janto a bolo la a tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ n'a ye o kɔfɛ a ko cogo di a wɔɔrɔnan na a sɔrɔla k'a fɔ wahfazu furushakum aw wahfazu butunakum a ko asilamɛw a y'a janto n ka layidu wɔɔrɔnan ni laban a y'a kɔnɔbara kɔlɔsi
a kana sɔn ka haramu don a kɔnɔ Allahu akbar a kana haramu dun Allahu akbar a kana haramu dun Allahu akbar seli min filɛ n'an b'a kɛ a bɛ alakira kumanɔ bɛɛ la ala ti maa si ka seli minɛ ka duloki tu i kan na haramu dɔrɔn bɛ duloki minɛ hali ni selila alikaba kɔnɔ ko ala t'a minɛ Allahu akbar haramu dɔrɔn bɛ duloki minɛ a tilala k'a fɔ la yaqbali lahu salata mur'in fi jawfihi haram Allahu akbar ko ala ti mɔgɔ si ka seli minɛ ka haramu dɔrɔn tu i kɔnɔ Allahu akbar ka haramu dɔrɔn tu i kɔnɔ ala mago t'i ka seli la Allahu akbar tumana seli la ka ca silamɛ man ca dɛ manja aw ka nin wɔɔrɔ in lamɛn a laban de ye ko a y'a jan don a kɔnɔbara la a kana foyi don a kɔnɔ min man di ala ye Allahu akbar la ilaha illallah o tumana o kira ye layidu di ninnu ma k'u ti jeni fiyewu k'u ti jeni fiyewu sigatala mais nin layidu ninnu kɔfɛ u ye hadisa wɛrɛw dilan kun u bɛna ni seli ye o la u bɛna ni sun yɛrɛ ye o la mais ka sɔrɔ qawaidul islam ye khamsu ye bɛɛ b'a dɔn buniyal islam ala khamsin shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah iqami salat ita'u zakat sawm ramadan hajjul bayt liman istata'a ilayhi sabila sigatala zamzamiu Allahu akbar ko silamɛya jɔra pied duuru kan sigatala ma wɛrɛ tɛ ala ko mun do ala ka ciden ye seli sun jaka hiji ko silamɛya jɔn bɛ nin pied duuru de kan silamɛya yɛrɛ ye mun ye ala dɔn kɔfɛ jogo n'i ko ne ka gwa jɔlen don pied 10 kan n'an nana an bɛ pieds de lajɛ mais gwa yɛrɛ kun n'an tilala an b'an kun jan ka gwa de lajɛ silamɛya jɔra pied duuru kan pied duuru de b'a kɔrɔ o tuma na silamɛya yɛrɛ bɛ min silamɛya yɛrɛ ye ala dɔn kɔfɛ jogo n'o tiɲɛna silamɛya banna ko calakaw silamɛya bɛɛ de dilen filɛ aw ma silamɛya ye mun ye n'i ko i dan bɛ ala la i tile n'i mago jɔra seli la gɛrɛ karamɔgɔw la u k'o ɲɛ f'i ye nka min ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye jurumu min ti yafa fiyewu an b'a Aisata de y'a fɔ a ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko jurumu dɔw bɛ yen o bɛ yafa jurumu dɔw bɛ yen o bɛ ala bolo lahala jurumu dɔw bɛ yen o ti yafa fiyewu fo ka juge a bɛna ye n'an sera lahara i ni ala cɛ n'i ye ala deli o la ko ala b'o yafa o ye jɔn ni ala cɛ ye seli fana tɛmɛna i ma wuli ka seli joona i ni ala bɛ ɲɔgɔn na dɛ i y'o seli i ala yafa deli an b'a Aisata ko i ni ala cɛ jurumu ala b'o yafa mais i yɛrɛ ka yɛrɛ tɔɲɔn jurumu fana bɛ yen o fana o bɛ nata ni yafa ye ni tuubi dafara yɛrɛ tɔɲɔn jurumu ye jumɛn e cɛ gɔnna ni muso gɔnna cɛ tɛ nin fɛ muso tɛ yɛrɛ fɛ a gɛrɛla ɲɔgɔn na sariya la n'i nimisara ka nimisa ko ale kun kan'a kɛ ka segin i kɔ ka kuma ala fɛ ko o jurumu b'i yafa ala fɛ kuranɛ yɛrɛ ko ten a mansa muso b'e kun e y'i muso dalen to i ka so ka taa tulo kɛ kɛnɛ ma i y'i muso janfa a ka hakɛ de don a ka hakɛ don a b'i n'a fɔ n'a yɛrɛ ye tu i ka so ka taa yɛrɛ di cɛ wɛrɛ ma a y'i janfa i ka hakɛ b'a nɔfɛ a b'o cɛ in nɔfɛ fankelen tɛ ko y'a fa fila bɛɛ don cɛ o cɛ b'a muso dalen to a ka so ka taa tulo kɛ ka sɔrɔ i muso b'i bolo lahara kiiri b'i n'i muso cɛ o jurumu tɛ yafa dɛ fo a ka jɔ kumana mutamalatiw bɛ yen i ye juru ta silamɛ dɔ fɛ juru in sarali gɛlɛyara i bolo i m'a tigi janfa dɛ i m'a sɔrɔ de fo i sara i dun sara ka sɔrɔ i m'a sɔrɔ ala yɛrɛ b'a dɔn i dɛsɛra a bɛ fɔ olu ma jurumu minnu bɛ ta ala yɛrɛ fɛ
n'i kɛra jɔnkisita ye Ala b'o juru sara a tigi ye i nɔ na. Allahu akbar siga t'o la. O ye garisɛgɛw tilacogo ye Ala fɛ mɔgɔw garisɛgɛ tɛ kelen ye. Tɛ kelen ye. Kuma na an bɛ min fɔ kuma laban na o de ye layidu 6 min fɔra Hayidara m'a fɔ dɛ. Ayi i tɛ taa la. Ansariw tɛ bayakɛlaw dama ye Ansariw ye jamakulude ye minnu ko Hayidara i ye min fɔ a bɛnna an ma a y'anw bilasira wa anw dan bɛ nin na an ni an ka nafolo a b'i ka bila la an t'i janfa n'i ko min an b'a kɛ a bɛ fɔ olu de ma el ansar mais bayakɛlaw n'i ye baya kɛ i bɛ taa so n bɛ kelen fɔ aw bɛɛ ye kɛnɛ kan Ala kira ka sahaba tɛ na a mago bɛ alijinɛ na sahaba kelen tɛ Ala kira bolo min ma baya kɛ a tɛ cɛ la a tɛ muso la a bɛɛ ye baya kɛ Hasan ni Huseini y'a kɛ Ala kira musow y'a kɛ dɔ b'a fɔ o kɛra ayi an bɛ ko ca Ala yan na i mago bɛ sahaba jumɛn ka baya kɛyɔrɔ la an b'a bɔ ka d'i ma sahaba bɛɛ de y'a kɛ kitabutigi ko Fatu Maka don kira ni maa 100,000 ni kɔ de taara a ko cɛ kelen t'a la muso kelen t'a la min ma layidu 6 in sahaba bɛɛ y'a kɛ sahaba bɛɛ kuranɛ y'a fɔ dɛ wa kira y'a minɛ a ka cɛw bolo o tumana kira y'a minɛ kira kun t'a dɔn wajibi tɛ k'a fɔ bɛɛ k'a kɛ wa fo ni kafiri muso dɔ cira ɲɔgɔn na a ko o ma ko k'a fɔ ko n ti jɛnɛya kɛ hindu ko kira ma n ti jɛnɛya kɛ ko silamɛya mana n'o ye ko silamɛya nan'a sɔrɔ hɔrɔnmuso ti jɛnɛya kɛ Maka kira ko hali n'o kɛra i b'o de fɔ a y'a labɛn an ka layidu 6 ta a y'a labɛn an ka layidu 6 ta kira ko fana ko n'i y'a kɛ ko i kana siga dɛ ko n'a dafara ko i ti jeni sahabaw y'a ɲininka o yɔrɔ la a ye Bukhari lajɛ n'a t'a kɔnɔ a ye Muslimu lajɛ n'a t'a kɔnɔ Abu Dawud Tirmizi Ibn Majah a y'a bɛɛ lajɛ n bɛ ka min fɔ n'a t'a kɔnɔ mais Hayidara kɛlɛtɔw fɛ hasidiya kama u taara Ala yɛrɛ kɛlɛ u ko kira ma ni an ye layidu ta ni dɔ tiɲɛna kun kira ko ni dɔ tiɲɛna i n'a fɔ i ye jɛnɛya kɛ walima i ye sonyani kɛ kira ko o sara bɛ k'i la a ko kira ma ni dɔ tiɲɛna ni maa ma bɔ a kalama an yɛrɛ m'an yɛrɛ ko fɔ o kiiri bɛ cogo di kira ko o kiiri bɛ cogo min na o b'i ni Ala cɛ n'a ye Ala jɛ a na yafa a walawalala koyi bolo minɛ bolo jigin ne y'o fɔ aw ye a ye karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'a yɛrɛ kitabu o kitabura ko kira ko n'an bɛ seli bil amri ko an k'an bolo minɛ walima an k'an bolo jigin ni n y'a ye ne ti wajuli kɛ bilen a ye karamɔgɔw wele a k'u ɲini n sɛmɛ bɛ n ka Ala la mais Ala kira yɛrɛ ye dugawu ɲini o la ne yɛrɛ bɛ dugawu ɲini amin o la an b'a dafa ni baya in ye a fɔlɔ a y'a labɛn Jabbar n ti 2 fara Ala kan n ti 2 fara Ala kan n ti sonyali kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala k'a minɛ manil fard manil Jabbar manil muhi manil nasir manil kafi wahid alhamdulillahi rabbil alamin an baden tabashir filalla jaba ami sege kaw fo kaw waliñ mando aka nyama dalla halsa na fo korfo damna ya fo ye cogo min to an ye korfa bala mi angala pari no ye kuchala ye ka sabuke jamiyatu ansardin tonde munumba ye kena ya so belebele bajo no ye an ko mako docteur so wala saada madum sega furake akonna na cogo min ka kena ya usoro o kuma kono karamugo Sayyid Sari Usman Madan Haidara ay wajulu kena belebele min sigi kuchala bolon ci kena baka nin tuye anye o kena de kan folini walimando ambe o dawma akanyama dalla wajulu kena ti fo aw munko bi folla kuma ba o ye kuchala jamiyatu ansardin tonde anu kanu nyogon tay kerengani ala ka foli kerengani ka di
aw minnu sɔgɔlen b'an na nin waati in na TV Sirifila sanfɛ kucalakaw a bɛ diɲɛ fan o fan nin tun y'aw ka kɛnɛ ye sigida caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira ne n'aw la a k'an bɛn wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawe